bi kunnafoni bakurubaw la Kerouani ale ye duguba ye anw ka jamana kɔnɔna na min ni diinɛ matarafalen don ni dugu kofɔlen na kosɛbɛ san o san ka lajɛrɛba kɛ ka ɲɛsin alikuranɛ yɛrɛ bonya ma Kerouani dugu yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o baaraw kɔni kɛmɛna Kerouanikaw fɛ yen nɔ tele ɲɛta tun bɛ a kɛnɛ kan. Ni ye a siɲɛ 14nan ye min ni ɲɔgɔn danbela bɛɛ kuranɛ yɛrɛ kalancogo ɲuman na min ni a bilara sen ka Sikasokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la madrasa min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma olu ma a di ma min ni a baaraw ɲɛnamayara marisikalo tile 15 ka taa marisikalo tile 19 na baara ɲagaɲaga ninnu bɛɛ lajɛlen bilara sen ka Sikasokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Farafina kibaruyaw la maa 25 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ɲankira u yɛrɛ si kaso ka jira k'a fɔ maa minnu ni u yɛrɛ tun bɛ fɛn ka fanga daraki yɛrɛ ta ka Guinée équatoriale yɛrɛ masakɛ sɛgɛrɛ. Aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɛn ni bi taratadonya ye sunkalo makɔnɔ tile 19 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw ka danaya tali la ka da tele ɲɛta kan ka bi kunnafoni dayɛlɛ ni kunnafoni min bɔra anw yɛrɛ ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma état major général des armées u ko u b'a da maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ jan dɔ kɔni dara anw yɛrɛ ka finitigilakaw ɲɛ min ni a kɔni gɛlɛyara ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka finitigilakaw ma bari ma 2 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔnɛna a nin na o cogo kelen na ma 7 o fana sɛbɛkɔrɔ jɔgin min kɔni kɛra bonikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ hali ni y'a sɔrɔ an ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw olu kɔni ye cɛsiri bila sen kan fɛn min kɔni ye jatigɛwale maa 13 bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni sela tun na o cogo kelen na tɛgɛ kɔni sera ka da jatigɛwale yɛrɛ maa 2 fɛnɛ kan ni ye nin kisɛ in fɛnɛ ta k'a lajɛ o don kelen yɛrɛ fɛnɛ na nɛgɛ kaɲa 13 waati an ka finitigilakaw bin fɛnɛ kɔni kɛra u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 2 fɛnɛ bɔnɛna a nin na o kisa la maa 10 fɛnɛ jɔgina min ni an ka wolomasiri yɛrɛ tabaw olu kɔni ye cɛsiri bila sen kan ka ɲɛsin jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ma a jirala k'a fɔ maa 9 bɔɲɔgɔnko jatigɛwale kɛbaw minnu ni u bɔnɛna o nin na o tɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ dara jatigɛwale yɛrɛ kɛba dɔw kan min ni wulikajɔ minnu bilara sen kan an yɛrɛ ka jamana kɛlɛkɛcɛ minnu ka kɛlɛ ɲɛsilen don sanfɛ kɛlɛ yɛrɛ ma pankulu yɛrɛ ta sira kan wa wulikajɔ kɔni kɛra finitigilaka minnu jɔgina k'u yɛrɛ ta ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso la joona joona ninnu waleya kɔni kɛra dugu 2 de la dugu min ni a bɛ fɔ a ma TC ta ka taa se Boni yɛrɛ ma Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔba ale kɔni ye wele bila ka ɲɛsin maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka to basigi minɛn kɔnɔna na o cogo kelen na ka jigi kɔni da an ka jamana yɛrɛ wolomasiri yɛrɛ tabaw kan. Kerouanikaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a sigilen don sifinnakaw tɔgɔ la ni a bɛ fɔ a ma association des jeunes ressortissants de Kerouani bakurubalen na n'an ko a ma AGRK san o san ka wulikajɔ ni cɛsiri bila sen kan ka taa alikuranɛ yɛrɛ kalan Kerouani yɛrɛ dugu in kɔnɔna na Kerouani ye dugu ye min ni a lakodɔnnen kɔni don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ta sira fɛ ka taa se wulikajɔ ani cɛsiriw yɛrɛ ma hakaja magɔn yɛrɛ ma ka ɲɛsin u ka dugu yɛrɛ ma baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bilara sen kan kari tɛmɛnen min bɛnna marisikalo tile 20 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kerouanikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ dugu 7 yɛrɛ commune kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ ten tɔ nin ye a ta ko 9nan yɛrɛ nanzaraw b'a fɔ min ma 9e édition ni Kerouani yɛrɛ sifinnakaw bɛ wulikajɔ min bila sen kan wa nin fɛnɛ kɛnɛ ka da bɛ don a la wulikajɔ minnu yɛrɛ kɛra ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ fɛ dɔgɔtɔrɔso b'o la kalanso b'o la ka taa se hakaja ji yɛrɛ sanuma bɛ se ka sɔrɔ dugu fɛ cogo min na sifinnakaw ka so wulikajɔ minnu yɛrɛ kɛra jɛkulu kofɔlen fɛ da nana don olu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ jamana in maaba caman o tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri min sigilen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma an ka jamana kɔnɔ Imamu Umaru Jara ale tun bɛ a kɛnɛ kan jamana yɛrɛ minisiriw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Aliyu Kulubali ka taa se a ka jatalama Musa Jalo u ye min sɔrɔ Kerouanikaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'o lajɛ.
Denmisɛnninw ka jɛkuluba min bɛ ka taa fara maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kan ni a sigi bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya fɛn min ye commune de dugu 7 kɔni kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnya dugu min bɛ ni u b'a wele ko Kɛrɛwani ni jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ ye ko association des jeunes ressortissants de Kɛrɛwani denmisɛnninlaka minnu ani maa minnu bɛ bɔ Kɛrɛwani kɔnɔna na san o san o bɛ kuranɛkalan min bɛ ni o kɔni bɛ a kɔni labɛn o kuranɛkalaw kɔni kɛla o kɔni fɛ fɛn min ye juya kun tɛmɛlen nka a jirala fana k'a fɔ o sigi de kɔni sen fɛ fɛn min ye ni jɛkulu in u bɛ baara minnu kɔni kɛ fɛn min ye san o san walima u bɛ baara minnu kɛ dugu in kɔnɔ o bɛ o sɔnni sigi ni don fana na yaasa ka se ka o fana kɔni ɲɛfɔli kɛ maaw kɔni ye o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni kuranɛkalan sen fɛ fɛn min ye denmisɛnninlakaw soba min jɔla o fɛ o kolomakari kɔni kɛla ani fɔ ka taa se baara min kɛla o fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ fɛn min ye dugudenw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni ye. Association sigi ni bi cɛ an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn a ye baara caman kɛ a fɔlɔ yɛrɛ a ye bɛn sabati bɛn ye koba ye a ye bɛn sabati dugu kɔnɔ baara to baara bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a fɔ an b'a fɔ aw ye cogo min na ka kɔrɔ a ye baziw ni sièges san ka na n'a ye dugu kɔnɔ a ye fourage sen ka se 6 fo 7 ma dugu kɔnɔ o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔra dugu kɔnɔ o kɔfɛ siraw dilanna dugu kɔnɔna o kɔfɛ fana an filɛ wagati min na n'an bɛ don min na bi o don fana ye donba ye an bolo n'an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye an ka maison des jeunes fana jɔli ye an b'o waleya kan bi. Ni baara in bɛɛ lajɛlen ni kun y'a jateminɛ ni a denfaya kun ta mɛ ka di minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni ale ka baara kɔni ɲɛsin bɛ maa min bɔn bɛ o nɔ na ani fɛn min ye ɲɛma bɛ se ka kɛ maa minnu kɔni ma cogoya min na ani maa minnu bɔla o sigiyɔrɔ la n'o ye Umar Jara kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin ye ni denmisɛnninlaka ninnu ka jɛkulu kɔni fɛ nin ye ka olu de ka baara kɔni dafa ka sababuya kɛ olu ka baara de ye yaasa ka se ka bolokoloya k'o kɛlɛ ani baarabaliya k'o kɛlɛ cogoya min na nka a ye foliba ta ka ɲɛsin fɛn ye ni denmisɛnninlakaw ma colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la. An ka baara fanba dɔ ye jumɛn ko ka fantanya kɛlɛ ka kɛrɛfɛden kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ centre min dayɛlɛla an y'a ye Kɛrɛwanikaw u ye boulangerie fɛnɛ jɔ a kɔnɔ o nafa ye jumɛn baara bɛna di denmisɛnninw ma k'u bɔ yirikɔrɔ tewuli la baara bɛna di musow ma baara bɛna di maaw ma maa minnu garisigɛ mana don a la yaasa ka fantanya kɛlɛ Kɛrɛwani kɔnɔ an y'a ye ji dilan mansin fɛnɛ bɛ yen min bɛ ka ji produit ka ji feere ka dɔ bɔ kɛrɛfɛden na n badenw an ka dɔn ko ɲɔgɔnna ye a bɛ dusu don den sɛbɛ bɛɛ kɔnɔ Kɛrɛwanikaw aw ni ce aw yɛrɛ ye. N'i ye jɛkulu in yɛrɛ ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ jɛkulu ninnu kɔni kɔnɔna n'u bɛ a baaraw kɛ jɔyɔrɔw bɛ u bolo olu dɔw fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye fanga tigilamaw kɔni y'a jateminɛ u bɛ olu kɔni dɛmɛ o ye ka na fɛn min ye ka se ka na u ka lasigiw ka se ka o kɔni ja u bolo nka u y'a jira fana k'a fɔ ko baara minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ u ye olu yɛrɛ dama ka nafolo bɔlen u ka jamanadenw kɔni fɛ u ka duguladenw fɛ o de bɛ kɛ ka baara kɔni kɛ ko ka sababuya kɛ maa man kan k'a fɔ kuma bɛɛ i ka sigi yaasa ka se ka jamana kɔnɔ fo jamana de kɛnɛ i ka baara kɛ ko olu y'o de dɔn de la u bɛ k'u ka dugu kɔni jɔ. Fasoden i man ka sigi k'a fɔ ko fo faso ka nin de kɛ anw ye donc Kɛrɛwanikaw y'o de faamuya anw k'an ka devoir de kɛ o la an b'an ka droit yɛrɛ clamer i ye nafolo bɔ minnu fɔ tubaarikala nafolo fɛn fɛn investira nin kɛnɛ in kan ani an ka baara fɛn fɛn n'a investira a bɛɛ kɛra ni dugudenw yɛrɛ ka wari minnu u y'a bɔ posi kɔnɔ ani tonden minnu bɛ jamana kɔfɛ ani tonden minnu bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ wari ma bɔ dugusi la a bɛɛ lajɛlen bɔra Kɛrɛwanikaw ko à 100%. Donc jamana ɲɛmɔgɔw ka appui bɛ an nɔfɛ n'an y'u wele waati u b'a an b'u bisimila mais baara minnu kɛra kɔni o bɛɛ kɛra ni dugu ka fond propre de ye. Musodalaka bɛ yen min kun bɛ nin kɛnɛ kan o musolaka kɔni ye laɲini min de kɛ fɛn ye Kɛrɛwani duguladenw kɔni ye u filɛ baara min na bɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u k'o de sinsin kosɛbɛ o de bɛ kɛ sababu ye fɛn ye u bɛ ka baara ɲuman minnu kɛ ka se ka seba sɔrɔ a la hali sisan ka jamana u ka yɔrɔ ka se ka a jɔ hali jamana yɛrɛ kɛ ka se ka jɔ don nataw la. A yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ o de b'a an ka so a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'an ka so o tɛ ko kura ye dɛ a ye kuma dɔ fɔ jɛ ka ɲi sagala ba ye a kana ɲɛmada mɔgɔw fɛ n'o tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɔra yɔrɔ fɛ ka na ne o ma se ɲininkali la o parce que hali dɔw ka forokiya don cogo b'u kamana gan mais o parilen don forokiya la u y'a dɔn k'u nalen don so ne ɲɛ bɛ ko la o donc o tɛ lakali bɔ donc i ye fɛn o fɛn fɔ ne tɛna foyi d'a kan
seulement ye barama dilan bɛ datugula an ka la walasa an ka ji ka wuli ka ɲɛ. Association des jeunes ressortissants de Kerewani u y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye u ka lasigi ta ko 9nan kɔni ye wa laɲini min bɛ o la don nataw de la o tɛ dɔwɛrɛ ye dugubaw jɔn bɛ jɔ cogo min na fo ka taa se baarakɛda minnu bɛ dugubaw kɔnɔ ka taa se hali sisan fɛn bɛ yen n'a bɛ yɔrɔ kɔni bila ɲɛ olu ka laɲini de ye don nataw la ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ Kerewani kɔni kɔnɔna na yaasa Kerewani a na se ka kɛ sanbanaɲɔ dɔ kɔni ye faso Mali kɔnɔ cogoya min na. Marsikalo tile 15 ka taa marsikalo tile 19 la wulikajɔ o bilara sen ka Sikasokaw fɛ yen nɔ kuranɛ durusi yɔrɔba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma centre de mémorisation du Saint Coran ni a bɛ f'a ma Medersa Alun Adina nin kɔni ye kalanso ye min bɛ Sikasokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan diinɛ yɛrɛ faamuyali o bɛ se ka sabati anw ka denmisɛnw yɛrɛ yɔrɔ cogo min na a ka diya kuranɛ yɛrɛ durusili o bɛ se ka nɔgɔya u bolo Sikasokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ bɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka nin don kofɔlen yɛrɛ ɲɛnamaya tile damadɔ nin ɲɔgɔndan in bilara sen kan ni o ye concours yɛrɛ an bɛ se ka fɔ nin ye a tako 14nan ye nazaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma 14e édition jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra Sikaso yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na nin kɛnɛ kan maaba welelen min tun bɛ kɛnɛ kan o de Dr Imam Ousmane Saliou Traoré min ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale bolo Aissata Bacile ka taa se a ka jatala ma Laji Mamadu Traoré u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. Tile caman baaraw kɔfɛ Medersa Ulum Adin ka kuranɛ concours jaabiw bɔli wagati sera. U bɛ ɲɔgɔndanba min bila sen kan san o san ni nin yɛrɛ y'a san 14nan ye. Ɲɔgɔndanba in labɛnbagaw y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ye nimisi wasaba de sɔrɔ ɲinan concours in na. Barisa u ka labɛnw ɲɛna kosɛbɛ wa u ye dɛmɛ caman de sɔrɔ. Alhamdulillah an bɛ korona ɲɔgɔndan o jaabi bɔ kɛnɛ kan bi o nisɔndiya kɛnɛ kan bi Sikaso kɔnɔ yan a nisɔndiyalenba don. An nisɔndiyala kosɛbɛ ka d'a kan jama min bɔra bi dumisɛnw na ka alikuranɛ durusi ka ɲɔgɔndan k'a la mun bɛ se maa 300 ni maa 80 ma a cɛw n'a musow minnu yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a dumisɛn de ka ca n'a maakɔrɔba ye o bɛ nisɔndiya ko bɔ nisɔndiyala nin ko in na bi ka d'a kan nin ɲɔgɔndan in bɛ bolola Sikaso yan san o san ɲinan ye a san 14nan ye an bɛ nin jaabibɔ nin kɛ ɲinan ta in an famana k'a ɲɔgɔnna ye ka da ko yɛrɛ ni a labɛn cogoya kan ka da ko yɛrɛ ani mɔgɔw y'a minɛ cogo min na ani maa minnu ye ko in yɛrɛ dɛmɛ ani maa minnu kɛra ko in defa ye o ye fɛnkɛ ɲinan ka yira anw na fɛn mun b'a la ni an famana k'a ɲɔgɔnna ye a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan bi ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka d'a kan an nisɔndiyalenba don an min yɛrɛ kɛra bɛɛ ka premier ye a tɛ hali san 15 bɔ a cayalenba ye san 12 ye donc korona mun bɛ bɛɛ lajɛlen k'a durusi ka tila ka bɛɛ lajɛlen dan maa 30 ni maa 3 ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye nin ɲɔgɔndanba in jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ nisɔndiya bonyali kama a ma se ka kuma foyi fɔ nka an k'a ka kuranɛ kalankan dɔ lamɛn. مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Ɲɔgɔndan den fa kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin kɛnɛ in labɛnbagaw ma ani u ye danaya min ta ka d'ale kan k'ale kɛ a den fa ye k'ale kɔni b'u ka bila la sanga ni waati n'u mago sera ale ma. N b'o fo k'o waleɲuman dɔn hɛrɛ min ni o y'a kanuni ye k'a ta ka n sɛgɛrɛ a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna n ma kosɛbɛ tumana min na ni adamaden ɲɔgɔn bɛ ko ta k'i sɛgɛrɛ ko min ye kunkɔrɔta ko ye a dɔw b'a la kuma dɔw i b'a sɔrɔ o ye lanaya dɔ de sɔrɔ i la an bɛ dugawu kɛ o ye lanaya min sɔrɔ an na ala k'an jidi o lanaya kan denmisɛn minnu fana ye ɲɔgɔndan kɛ ala k'o jidi ala k'o kɔrɔta ala k'o lalɔniya ala k'o ka lɔnni sabati baaraya nin a tɛ ji ko sebe ye o a bɛ ji k'a fɔ vraiment an ye jogo dɔ le yɛrɛ min fana ye an ja sinon mɔgɔ caman bɛ se b'o ye mais silamɛw tɛ sɔn k'u ka baaraya ta k'u bɛ taga ji o ma parce que o b'a dɔn o tɛ se ka jɔ a kɔrɔ ala ko le don baraji le bɛ sɔrɔ a la alida ɲini don aw n'a jira anw ma san 100 n'ala sɔnna ma an bɛ jɔ a kɔrɔ. U ka sigida mairie kɛnɛ in kan ale fana ye folikan ta ka ɲɛsin kɛnɛ in yɛrɛ labɛnbagaw ma. Dr Ousmane Saliou Traoré ale fana kɔni y'a ka nimisi wasa jira kosɛbɛ kɛnɛ in kan a ye foli ta ka ɲɛsin a labɛnbagaw ma u ka cɛsiri la san o san. Nisɔndiyalen don wa hakili sigilen don baara in kɔnɔna la ka nisɔndiya mun na
k'a fɔ baara in Allahu Taala kɛlen don k'a ta Ala bɛ ka taa ni a ye ka da mun kan anw tun bɛna sigi ka kiritigɛw kɛ kabiri a daminɛw la nka Ala y'a nɔgɔya k'a fɔ an yɛrɛ ye kalanden minnu lakalan k'o labɛn olu yɛrɛ nana bolo don baara in na k'an yɛrɛ to balo la ɲinan denmisɛn minnu nana ka na baara kɛ yanni n ka se yan kibaruya mun dila maa bɛɛ ye hɛrɛ de ye a dɔw la an bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ ka baara bɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ hali o karamɔgɔw ta kan ka d'a kan denmisɛn biɲɛkɛnɛw don kɔrɔna dɔnbagaw don i nɛn talonna dɔrɔn a n'o ka caron foyi tɛ kɔrɔya ni foyi ye maa mun bɛ dɔɔnin kalama dugu in kɔɲa na a dɔw la n'i segila kɔ san 20 ka kɔn bi ɲɛ n'i tun bɛ fɛ ka kɔrɔna durusila ye ɲɛ la fo n'i ye ka doni siri ka taa dugu wɛrɛ la laselilikɛla minnu tun bɛ na an fɛ yan ka na sunkalo seliw kɛ o bɛ dugu wɛrɛ de la nka bi aw yɛrɛ ka na ko kɛmili mɔgɔ minnu bɛ kɔrɔna dafalen la o ye mɔgɔ 10 ye o t'a la taa n'o ye wa denmisɛn minnu dɔw tɛmɛna ɲɔgɔndanw na yan halisa olu b'a la ka taa ɲɔgɔndanbaw la ka kɔn san 20 ɲɛ kalanbulon tun bɛ yan nka kɔrɔna durusiyɔrɔ a tun tɛ yan nka alhamdulillah ne ye lisi ta k'a lajɛ kɔrɔna durusiyɔrɔ caman b'a la dɛ kɔrɔna durusiyɔrɔ caman b'a la a ma dan Sikaso dugu kɔnɔna yɛrɛ ma hali sɛrikiliw kɔnɔna la kɔrɔna durusiyɔrɔ bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛlen ɲɛnakaw ye lajɛ dɔ kɛ kɔrɔna hukumu kɔnɔna la lisi mun filɛ nin ɲɛ bɛ Kajolo tɔgɔw b'a la Kiɲa b'a la Kucala b'a la dɔ wɛrɛ b'a la nin de y'an ka laɲini yɛrɛ ye kɔrɔna ka kɛ ka région in bɛɛ datugu ka Mali région tɔ bɛɛ datugu o y'an ka laɲini belebele dɔ ye ka d'a kan kɔrɔna durusilaw ka tɔn kɔrɔna kalanyɔrɔw ka tɔnba mun bɛ yen ne ni lajarabilen don ni a ɲɛmɔgɔya ye bi laɲiniba dɔ bɛ tɔnba in bolo o ye jumɛn ye yanni an ka se san 2050 ma kɔrɔna durusila 1 million ka sɔrɔ Mali kɔnɔ duwawu donba kɛra ka kɛnɛ in kun cɛ Ala ka san caman ta yira an na Allahumma farrij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin waqdi dayna 'anil madinin washfi marrana marral muslimin alisa alkuranɛ kunkanko kɔrɔfɔw la jɛma ye duguba ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cercle min don ni a lakodɔnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamana yɛrɛ ka kuranɛ durusiyɔrɔ 3 bɛ yen nɔ min yɛrɛ bɛ an balakaw tɔgɔ la mun kɔni ye fara ɲɔgɔn ka kɛ ka se ka sigi kɔnɔna bɛn ni an b'a fɔ ma séminaire ni ye ni sigi yɛrɛ ta k'a lajɛ wele kɔni bilara an balakaw ma minnu ni u sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya kalan in tun bɛ bolila fɛn min kan hakaja kumasen yɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ka labɛn yɛrɛ bila sen kan sunkaloba min ni an n'a tɔtora tile damadɔ ye a yɛrɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya an balakaw bolo cogo min na hakaja u bɛ se ka baraji yɛrɛ caman sɔrɔ sunkaloba min ni an kundalen bɛ a kan ni ye nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ kalanbulon hakaja lafaamuyali kɔni caman dira u yɛrɛ ma hakaja silamɛya yɛrɛ matarafa cogo la hakaja ka taa se hali furukɛ yɛrɛ labato cogo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o caman kɔni ɲɛfɔ ni kɛnɛ yɛrɛ kan hakaja ka taa se sunkalo yɛrɛ natɔla min filɛ nin an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na cɛsiri jumɛn kan ka bila an balakaw yɛrɛ fɛ dan na don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ni séminaire ba yɛrɛ kɛnɛ ka jɛmakaw fɛ yen nɔ Aissata Mayiga ani a ka jatala Muniru Jire ye min sɔrɔ jɛma alikuranɛ durusiyɔrɔ ma u ka kɛnɛ kan an ka jɛ k'u lajɛ Centre saba in ka nin séminaire ba in kun yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa an musolakaw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ an ka alisilamɛya diinɛ yɛrɛ la cogoya min na basigi o bɛ se ka sabati an ka du kɔnɔnaw la ni musow ye diinɛ faamuya a ɲɛ kan an b'a jigiya k'a fɔ hakilisigi bɛ na basigi bɛ na nka ni musow ma diinɛ faamuya ne fa ko ka gɛlɛn dɛ o de y'a to an jɛma musow farala ɲɔgɔn kan gurupu jɛkulu 3 de farala ɲɔgɔn kan ka nin séminaire nin labɛn a fɔlɔ ne y'a présidente ye n'o ye INAFEM ye ani femme musulmane di jɛma ne y'o fana présidente ye o ni kalanyɔrɔ wɛrɛ bɛ yen n'o y'an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka kalanyɔrɔ ye o ni WhatsApp groupe don an y'a faamuya k'a fɔ n'anw dɔrɔn ye diinɛ faamuya k'an sigi n'a ye so kɔnɔ
an muso tɔw m'a faamuya laɲini ye min ye o tɛ sɔrɔ o de y'a to an ye séminaire in sigi sen kan jɛma n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen musow ka bɔ u ka na ka se k'u tafan dɔn k'u ka diina dɔn ka salicogow dɔn ka saniya kiriw dɔn ka sun kiriw dɔn silamɛya bɛ se ka jɛnsɛ cogo min hakilisigi ye laɲini mun b'an na hakilisigiw ka sɔrɔ duw kɔnɔ a ka sɔrɔ jamana kɔnɔ o de y'a to an ye séminaire nin sigi sen kan sabula ka da ka bi tiɲɛli min bɛ jamana kɔnɔ ni musow ye diina faamu dɔ bɛ bɔ a la muso ɲuman o de bɛ du ɲuman dilan muso ɲuman o de bɛ den ɲuman dilan n'i ye cɛ ɲuman fɛn o fɛn ye kɔfɛ taa ɲininkali kɛ muso ɲuman de b'a kɔ so hadisa dɔ bɛ yen a ko i mumini i ka silamɛya ti dafa f'i ye min kanu i yɛrɛ ye i k'o kanu ni balima silamɛw ye anw fana ye dɔɔni mun faamu karamɔgɔw ye min fɔ an ye an ye minnu tɔmɔ an b'a fɛ an balima muso bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔɔni sɔrɔ o la l'u ka se ka kɛ du barikamaw ye. Séminaire in kɔni kɛra nimisi wasa ye barisa mɔgɔw kɔni ye kalan caman kɔni sɔrɔ a kɔnɔna la o de la folidakan taara ka ɲɛsin mɔgɔw ma hakilina ɲuman yɛrɛ bɔra maa minnu na. Uzazi Lamini Dumbiya a nani jɛmaya a kɛra ma hɛrɛba de parce que an musokɔrɔbaw filɛ nin ye dɔw tun bɛ hali fatiya tali u tun tɛ se a la mais Ala ni Dumbiya sababu dɔw banna u ye kuranɛ jigin yɛrɛ an b'o foli k'a ye. Séminaire in ɲana dɛ an bɛ Ala deli Ala k'a ɲɔgɔn caya yarabi Ala ka to san o san an ka to k'a ɲɔgɔn kɛ. Nimisi wasa ani sewa dɔrɔn de bɛ ne na ni séminaire na parce que donni min kama an bɛ séminaire organiser an ye dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a ye diinɛ ko a bɛ jɛmakaw bolo da la bɛɛ y'an dɛmɛ u seko damayira la et puis séminaire yɛrɛ organiseli a kɛra réussite ye mashallah jama bɔra an bɛ Ala fo k'a barikada Ala k'a kɛ fɔlɔ ye Ala kana k'an laban ye. Walasa nin baara ɲuman in ka to sen na centre ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni mago bɛ dɛmɛ de la. Kalanbolo in mago bɛ dɛmɛ na centre t'an bolo fɔlɔ kilasiw fana jɔlen t'an bolo ka seginnaw bila a kɔnɔ an bɛ se ka kalan kɛ cogo min na lafiya la muso jamakulu dɔw de don u bɛ fɛ k'u ka diinɛw k'a dɔn wala k'u bɛ fɛ k'u ka lahara fana k'a ɲɛsigi nka i b'a sɔrɔ kuma dɔw la baarakɛyɔrɔ mago bɛ baarakɛminɛn ɲuman na misala sisan n'a y'a sɔrɔ an bɛ kilasi kɔnɔ sigilanw ka sɔrɔ tableau ka sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ fana ka sɔrɔ k'a fɔ nin ye centre ye musokɔrɔbaw bɛ kalan yɔrɔ min na a bɛ kalan nɔgɔya an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin séminaire ninnu n'a ɲɔgɔnnaw caya walasa fɛn min ye musolakaw yɛrɛ ye olu bɛ se ka bɔ dibi la cogoya min na ka faamuyali caman sɔrɔ alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wulikajɔ min bilalen don sen kan cɛmancɛla fanga maa ɲɛmaa fɛ ni o ye kolonɛla Asimi Goyita a ka ja guwa minnu kɔni bɛ yen nɔ min ni gɛlɛya kɔni bɛ kan an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na dɔw yɛrɛ bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na u bɛ se ka kɛ dunfɛn y'u fɛ tile damadɔ yɛrɛ kɔnɔna na o wulikajɔ in kɔni ɲɛsira Segu yɛrɛ marabolo ma ni a bɛ f'a ma opération jigisigi nin baara min bilalen filɛ nin sen kan a kɔni dabɔkun tɛ yɔrɔ dɔwɛrɛ sunkaloba min ni an kun dalen b'a kan a yɛrɛ bɛ se ka kunbɛn ni nɔgɔya ye cogo min na maa min kɔni ɲɛsilen don nin baara kofɔlenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni o ye kolonɛla Asan Bajalo Ture ale kɔni ye nin baara kofɔlen bila sen kan kununko yɛrɛ tɛnɛ marisi kalo tile 21 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu kaw fɛ yen nɔ a jɔrɔla k'a fɔ guwa kɔni caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛna sɔn balo la commune 19 bɔɲɔgɔnko malo kilo 50 bɔɲɔgɔnko ɲɔ yɛrɛ kilo 50 ka taa se sigaro kilo 25 ma a bɛ fɔ min yɛrɛ ma makɔrɔni ka taa se alikuranɛ yɛrɛ tali ma k'a di nin guwa kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma tamaro fɛnɛ b'o la nɔnɔmugu ka taa se seli tapi kɔlɔsi ka taa se o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma nin kɔni bɛ ka kɛ Segu cercle Hakaja ka taa se fo ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma tele ɲɛta ye ɲinini mun kɛ a kisaw la an ka cɛ ko seerew lajɛ. Ni dɛmɛ waleya ninnu a bɛna ta ka ɲɛsin Segu commune 7 Boyongo ma ale ni ɲɔnɔ ta o 12 camancɛ fanga ɲɛma ale ka conseiller a y'a yira ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ u bɛna fɛn minnu yɛrɛ kɔni di o dɔw bɛ tali kɛ malo saɲɔ sukaro nɔnɔ tamaro makɔrɔniw seli tapi ale ni kuranɛw a y'a yira k'a fɔ nin tilali ninnu a bɛna kɛ dɔgɔfurancɛ nata ninnu kɔnɔna la minisiri min bɛ yen ni o ka koɲɛw kɔni bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛw ma ale ni dunkafa sabatili ma a y'a yira k'a fɔ ko nin commune 19 mun talen filɛ nin ye Segu région yɛrɛ kɔnɔna la ko nin dɛmɛ kofɔlen min na ta ka ɲɛsin olu le ma o kadara kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu commune ninnu tara ka sabu kɛ ko gɛlɛya kɔni a ɲɛsinin bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma kosɛbɛ ka sabu kɛ kɛlɛjugu yɛrɛ o sababuya ye ale ni kɔngɔ o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen
kelen na i n'a fɔ commune kɛmɛ wɛrɛ ni san yɛrɛ kɔnɔna la dɛmɛ kɔni kan ka taga ɲɛsin minnu ma kɛrɛnkɛrɛnya na baloko ta fanfɛ Redwan Ag Mohamed Ali a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko nin balokofɔli min ni a filɛ nin ye ka di nin commune ninnu kɔnɔna la ko a bɛna kɛ commune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na denbaya 100 bɛna ta ka dɛmɛ don olu ma o kadara kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko malo tɔn 95 saɲɔ tɔn 95 makɔrɔni tɔn 45 sukaro tɔn 45 nɔnɔ o ɲɔgɔnna 1900 o ɲɔgɔnna kelen te ani tamaro la kɔlɔsiw selitapiw fo ka taa se kuranɛw ma o bɛɛ lajɛlen bɛna di maaw ma minnu garisɛgɛ bɛna don nin dɛmɛ in na minisiri a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko jamana ɲɛma ale ka dɛmɛw kɔni min bɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko o kadara kelen de kɔnɔna la nin dɛmɛ kofɔlen in tara ka ɲɛsin ni maa ninnu ma ka sababu kɛ olu kɔni mago bɛ a la kosɛbɛ wa maa minnu bɛ ni olu yɛrɛ mabolen don dugu kɔnɔna yɛrɛ la a kunba tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni sunkalo kalo nata ninnu kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u ka sunkalo yɛrɛ kɔni timɛ ka ɲa a tilala k'a ɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ u ka duwawu caman k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma yaasa bɛn ani keleya ale ni basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la sunkalo ninnu kɔnɔna la cogo min na hali sisan nɔ minisiri Redwan Ag Mohamed Ali a y'a yira k'a fɔ ko san o san olu bɛ waleya dɔw kɔni sigi sen kan yaasa dɛmɛ o kɔni bɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma Segu région gouverneur ale ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka nin dɛmɛ kelen in na ka ta ka ɲɛsin olu ma a y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye maaw kɔni bɛna sunkalo kɔni timɛ ɲuman na Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 25 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɔni dara olu ka Cameroun jamana kan ni ka u ɲangi ka sababu kɛ jalaki min kɔni binnen don ka jira k'a fɔ Guinée Équatoriale masakɛ yɛrɛ u tun bɛ fɛn ka u bɔnɛ u nin na a ka jɛ walima ka fanga daraki yɛrɛ ta ka a sɛgɛrɛ nin kibaruya ninnu de kɔni bɛ farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun jamana kan farafina kibaruya tɔ ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Cameroun jamana kɔnɔ u ka kiriso dɔw olu ye nɔminɛli wale ta ka ɲɛsin maa 25 bɔɲɔgɔnko ma maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛna kaso san 30 fo ka taa se san 35 kaso ma ka sababu kɛ ko u nɔyira waleya dɔ la min kɛra san 2017 ni o bɛ tali kɛ ka waleya dɔ kɔni ta k'o ɲɛsin Guinée Équatoriale jamana ɲɛmaa ma coup d'état dɔ senfɛ ni o kɔni kun bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ a ka ɲɛnɛmaya la maa 27 olu yɛrɛ kɔni kun ka kiriw kɔni kun kɛra maa kelen olu la o fatura maa kelen yafa kun kɛra o ma maa tɔ ninnu sa dɔw kɔni bɛ yen olu bɛna san 35 o kaso kɛ maa 21 olu ta ye san 30 kaso ye ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛla u ka nin waleya min ni u ye a ta ka ɲɛsin Guinée Équatoriale jamana ɲɛmaa ma ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a yirala k'a fɔ ko maramafɛn dɔw kun b'u bolo maramafɛn minnu ni papiye kun t'u la ale ni kɛlɛjugu minɛn dɔw jɛkulu min sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli la Zambie jamana kɔnɔna la tɛnɛndon olu ye nɔminɛli wale ta ka ɲɛsin u ka jamana minisiri kɔrɔ dɔ ma min yɛrɛ kun bɛ kiriko kunna u ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye ko Juven Libinda a yirala k'a fɔ a ye dollar wari caman k'o ŋanamu nin bɛ kɛ u ka wale min na u bɛ ka nɔminɛli kɔni ta ka ɲɛsin fanga maakɔrɔw kɔni ma minnu ni olu ye yuruguyurugu walew kɛ Juven Libinda ni ale si bɛ taa jɔ san 58 na wa fanga sinamatɔ min bɛ u ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko Front Patriotique a yirala k'a fɔ o ɲɛmɔgɔ don ni jɛkulu kofɔli min filɛ yuruguyurugu kɛlɛli la u y'a yira k'a fɔ ko Juven Libinda ko ale yɛrɛ kɔni nɔminɛna waleya 5 bɔɲɔgɔnko la wa ko a bɛ sɔn ka kaso min kɛ u bɛ taa san 5 bɔɲɔgɔnko de la Burundi jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnya minisiriso min ka koɲɛw yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ jamana kɔnɔdenw olu ka lakana ma o y'a yira k'a fɔ communiqué dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ko fɛn min ye moto taxiw ye ale ni nɛgɛsow ale ni bolimafɛn sen 3 dɔw minnu bɛ mɔgɔw kɔni ta ka bɔ u sigiɲɔgɔnw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ko olu ka boliliw ko o kɔni dansigi kɛra u la u ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ u ye a yira k'a fɔ ko ni bolimafɛn kofɔlen ninnu olu de kɔni bɛ ka accident caman kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ye maa caman olu ni bɛ ka to a la wa u y'a yira communiqué in kɔnɔna la k'a fɔ ko maa o maa de bɛ yen nɔ ko n'i ma nin waleya ninnu ka a labato ko ɲangini wale kɔni bɛna ta ka ɲɛsin ma États-Unis jamana ni RDC jamana kunnafoniw na l'Amérique jamana maa min kɔni ka koɲɛw ɲɛsinnen don warikow ma o yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu ye a yira k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni boloda RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna la yaasa maa minnu bɛ yen nɔ walima jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ bamaciwale kɛba maaw ka olu yɛrɛ kɔkɔrɔma don ni kasabikow ye ka se ka nɔminɛli boloda o ma kofɔlen ninnu na Monsieur Nelson ni ale yɛrɛ kɔni tagama kɛ ka taa Kinshasa jamana kɔnɔna la marisi kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma a ka tagama ninnu kɔnɔna la
la o waleya ninnu bɛ boli fɛn minnu kan o de ye yuruguyurugu wale o kɛlɛli ye fɔɔ ka taa se bamaci wale kɛbaa maaw kasabi min bɛ ta ka di u ma maa wɛrɛw fɛ ka se ka dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na o kadara kɔnɔna la ko fɛn min ye lamɛriki jamana ye u kɔni bɛna waleyaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni u nɔ yera nin waleya ninnu na ka se ka dan sigi o la. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodalamaw Bananba cercle kɔnɔna na ka Tuba Kurakaw fɔ ka togo kelen na ka taa an sɛnsɛn ka taa Kɛrwani ka Kɛrwanikaw bɛɛ lajɛlen fo olu minnu ye kanuba ta ka teleɲɛta yɛrɛ sɛgɛrɛ an bɛ u fo k'o waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ san o san u bɛ wulikajɔ min kɛ u ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye alikuranɛ yɛrɛ bonya jirali ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin baara in jidi Ala ka san caman ta yɛrɛ fara an si kan Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma Ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na.